tɛnɛ utukalo tile 17 san 2026 n'a bɛ fɔ todunkan na ko dababila kalo Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati cogoya la kunnafoni waati sera. Kunnafoni daminɛla bi an ka wolomasigi tabaw ye bɔnɛ jigi banba ci wale tigilama caman ka fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛnw dajili ma. Utukalo tile 16 san 2026 État major général des armées bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ka kɛ ni jamana lakɔlɔsili baara olu ye. Opération dugukoloko ni an dɛmɛɲɔgɔn jɛkulu ka wulikajɔ kɛra sababu ye Kidal dugu kɔnɔ ni ka takari banbaci wale tigilama olu la ni o ye JINIMU ale ni FLA ye. Utukalo tile 16 san 2026 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ jateminɛw olu kɔfɛ Tɛnzawatɛn ale ni Talandank u dagayɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ banbaci wale tigilama caman na fo ka taa se u bolo minɛ olu ma. O kunnafoni kelen y'a jira k'a fɔ Sibirido utukalo tile 15 san 2026 Sandare Kayi mara la an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye dankari kɛ banbaci wale tigilama caman na fo ka taa se u bolo minɛ olu ma. État major général des armées ko a bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ banbaci wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw bɛ garanda u la. Ni an farala ɲɔgɔn kan an bɛ sɛbɛya sɔrɔ ni ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasigi taba olu ma. An bɛ don min na iko bi an ka jamana ale kɔnɔna la fɛn min kɔni sanpɛrɛn ale b'a la ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ Mopti ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti dugu min bɛ yen nɔ ko Gomi sanpɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maa kelen bɔnɛ a nin na ni ka maa kelen fɛnɛ jogi. O hukumu kɔnɔna la a ɲininen don maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka kɛɲɛ ni samiya in ye bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la yaasa nin waleya jugu ninnu an bɛ se ka kisi olu kɔlɔlɔ ma cogoya minnu na. Bi tɛnɛ utukalo tile 17 san 2026 an ka kunnafonidilan bɛ yen nɔ ko Abdramane Keyita ale bɛ kiiri tigilama olu ɲɛkɔrɔ ka sababuya kɛ utukalo tile 9 san 2026 Manadi depo kɔni dara kan min na a y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni an ka jamana marabaaw ye ko olu kɔni dɛsɛra a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na iko bi fɛn kɔni ye an ka jamana marabaaw fo ka taa se ale yɛrɛ ma an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Yadi Agali ale ka mara kɔnɔna la o de kɛra sababu ye fɛn kɔni ye kunnafonidila Abdramane Keyita ni Manadi depo dara ale kan utukalo tile 9 san 2026 bi tɛnɛ utukalo tile 17 san 2026 a bɛ kiiri tigilama olu ɲɛkɔrɔ an ma hakili jigin k'a fɔ Abdramane Keyita ale kɔni ye directeur de publication du journal Le Témoin ale ɲɛmaa ye. Tata Rose ale ni Arasibachi olu ka kiiritigɛ jaabi labanw bɔra bi tɛnɛ utukalo tile 17 san 2026 Nina a jala k'a fɔ fɛn bɛ Tata Rose ale ni Arasibachi ni maa fila nin bɛɛ lajɛlen ɲangina san 10 kaso min na a jala k'a fɔ san 3 o juru bɛ dɔw la. O hukumu kɔnɔna la a jiralen don k'a fɔ fɛn min kɔni Tata Rose ale ni Arasibachi ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna san 7 kaso datuguli o de kɛ. Jaabi bɔra bi an ka jamana kiiritigɛsoba ale yɔrɔ bi tɛnɛ utukalo tile 17 san 2026. Comité international de la Croix-Rouge dakuruɲɛ kelen na ni a bɛ fɔ ko CICR kunu kari utukalo tile 16 san 2026 a ye dɛmɛ don jogibagatɔ maa 6 olu ma ka bɔ Kidal ni ka taga ni u ye Gao CSRF ale la walasa ni maa jogini olu bɛ se ka furakɛcogo ɲuman kɔni sɔrɔ ka sigi u ka denbaya la. CICR ni o ye Comité international de la Croix-Rouge a y'a jira k'a fɔ janvier kalo ka taa se juin kalo ale ma fɛn min kɔni ye dɛmɛ donna maa 14 bonyanko de ye kɛnɛyako siratigɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu olu kɔni kelen don ka gɛlɛya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la
min na ni maa kofɔlen ninnu maa 104 dɛmɛ kɔni donna olu ma kɛnɛya siratigɛ ale la. A jirala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ale ni Mopti kɛnɛyaso la ni maa kofɔlen ninnu olu kɔni furakɛra nin yɔrɔ kofɔlen olu de la san 2026 kɔnɔna la ka daminɛ janvier kalo ka taa se juin kalo ale ma. Ka kɛɲɛ ni Énergie du Mali SA ale ka dama kasi sɛbɛn donni Abdoulaye Traoré ale tɔgɔ la utu kalo tile 12 san 2026 ka sababuya kɛ fɛn min Abdoulaye Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min an ka kuranko ɲɛmaaso ye ko olu kɔni ye kuran ta jamana yɔrɔ de fɛ min na a y'a jira k'a fɔ ko o siraya b'a bolo. O hukumu kɔnɔna la Énergie du Mali SA ale kɔni damakasi sɛbɛn kɔni don ale tɔgɔ la n'o ye Abdoulaye Traoré. Kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ novembre kalo nata tile 2 san 2026 Abdoulaye Traoré ale kɔni bɛna kɛ kiiri tigilama olu ɲɛkɔrɔ ka sababuya kɛ a ye kumakan minnu fɔ. An bɛ taa Nete Koto ka olu fɛ yen nɔ. Nete Koto ale bɛ Keɲiba cercle ale la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ka bɔ utu kalo tile 7 ka taa se utu kalo tile 10 ma san 2026 maa 9 olu de kɔnɔntonna damandingɛ ale la min na a jirala k'a fɔ utu kalo tile 9 su ka se utu kalo tile 10 ma san 2026 maa 7 dama kɔni dafirilen olu dara. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ utu kalo tile 7 san 2026 muso 6 olu fɛnɛ tora sanubɔyɔrɔ ale la Nete Koto ka olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni samiyɛ donda ye fɛn kɔni an ka jamana marabaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri ɲɛsilen don dugu jukɔrɔ nafoloko olu ma ale kɔni kun ye kunnafoniya bɔ min na a jirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni samiyɛ kalo 3 ye fɛn kɔni sanubɔ ye ko jɔ. N'i y'a ta k'a jateminɛ a jalen don k'a fɔ fɛn kɔni nin waleya in ye sanubɔla dɔ olu kɔni tɛla k'o matarafa n'o kɔni b'a la ka kɛ sababu ye ni ka degun ani kɔlɔlɔ kɔni se maa caman ma sanubɔyɔrɔ la. A jirala k'a fɔ Nete Koto ka olu fɛ yen nɔ utu kalo tile 7 ka taa se utu kalo tile 10 ma san 2026 maa 9 olu de kɔni bɔnɛna u ni na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso 6 olu de kɔni bɔnɛna u ni na utu kalo tile 7 san 2026 Nete Koto ale sanubɔyɔrɔ la Keɲiba cercle la Kayi mara la. An bɛ taa Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yaasa ka bolimafɛnw olu kɔni bugulantigɛ ni ka an kisi banbaaci wale tigilama olu ma ani ka lakana o kɔni fanga bonya an ka jamana kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la fɛn kɔni ye fɛɛrɛ ye o kɔni kun sigira sen kan walasa ka bolimafɛnw olu kɔni bugulantigɛ. Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen nɔ utu kalo tile 13 san 2026 bolimafɛnw bugulatigɛli olu kɔni baaraw kɔni daminɛla Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen nɔ min na fɛn kɔni ye plaki kunfɔlɔw ye olu diliw kɔni daminɛna utu kalo tile 13 san 2026 Tɔnbɔkutu ka olu fɛ yen nɔ min dira Tɔnbɔkutu ma ɲɛma olu fɛ. U18 féminin afro basketball ni o ye Mali samatasɛgɛ musomanw ye kunun karido utu kalo tile 16 san 2026 u ye sebaya sɔrɔ Nigeria jamana ale kan ni kuru 77 ye. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ye Mali jamana ye ale kɔni ye final sebaya sɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la champion d'Afrique Mali jamana kɛra o ye. A jirala k'a fɔ nin ye Mali jamana siɲɛ 10nan de ye nin ka champion d'Afrique ale sɔrɔ. Kunun karido utu kalo tile 16 san 2026 u ye sebaya sɔrɔ Nigeria jamana ale kan Palais des Sports Treichville la Abidjan ka olu fɛ yen nɔ. An bɛ taga kokan kibaru la Marɔku ka olu fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ nin dɔgɔkun in na taamaden maa 571 sɛbɛnfura tɛ maa minnu bolo ni u kɔni bɛ u dogo ka taa dugumasira olu fɛ waati jan bulokɛli kɔ septa ale donda la ni taamaden maa 571 u y'a laɲini ka segin u fa jamana o kan. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ jamana caman ma olu kɔni bɛ u la. O hukumu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ye sira olu kɔnɔna fɛn kɔni ni maa 571 u y'a laɲini ka segin u fa jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa
taa Senegal ka olu fɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi Senegal jamana ale kɔnɔna la fɛn min kɔni taji ye dɔ farala o sɔngɔ kan sibiri tɛmɛnen utukalo tile 15 san 2026 ka kɛɲɛ ni gazole ye dɔrɔmɛ 15 kɔni farala o sɔngɔ kan min na gazole ale kɔni b'a la ka feere Senegal jamana kɔnɔna la 155 ni kunnafoniya ale kɔni bɔra utukalo tile 15 san 2026 Senegal ka olu fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ taji gɛlɛyali kɔni sababu kɔni bɔlen don Moyen-Orient kɛlɛ o de la n'o de kɔni b'a la ka kɛ sababu ye fɛn min kɔni taji ale sɔngɔ kɔni yɛlɛla Senegal jamana ale kɔnɔna la. An bɛ taa Kongo ka olu fɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi fɛn min kɔni Ebola banakisɛ ale ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ Kongo jamana ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kongo RDC. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ bi tɛnɛn utukalo tile 17 san 2026 Ebola banakisɛ kɛra sababu ye ni ka maa 2300 bɔɲanko olu de kɔni bɔnɛ u ni na. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni san 2018 ka bɔ san 2018 na ka taa se san 2020 o ma Ebola bana kɛra sababu ye ni ka maa 2325 de kɔni bɔnɛ o ni na min na a jirala k'a fɔ maa 4945 Ebola banakisɛ yera o de la a jirala k'a fɔ san 2018 ka taa se san 2020 o ma an bɛ wagati min na i ko sisan san 2026 Ebola bana ale kɔni kɛra gɛlɛyaba ye Kongo ka olu fɛ yen nɔ min na a jirala k'a fɔ ni kalo 3 in kɔnɔna la san 2026 la Ebola bana kɛra sababu ye ka maa 2300 bɔɲanko olu de kɔni bɔnɛ u ni na Kongo jamana ale kɔnɔna la. An bɛ taa Cameroun ka olu fɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi Cameroun jamana ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni a ka dolantanna musoman olu ye min na a jirala k'a fɔ CAN Féminine 2026 la fɛn min kɔni Cameroun jamana ye ale de ye sebaaya sɔrɔ ni ka taa ni CAN Féminine 2026 ale coupe ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ nin y'a siɲɛ gale de ye Cameroun jamana ale kɔni ka CAN Féminine 2026 ale sebaaya sɔrɔ a kɛra wasa ani kunnawolo ye kosɛbɛ Cameroun jamana ale kɔnɔ. An bɛ taa Manabugu ale la Manabugu ale bɛ Welesebugu cercle la kunun kari utukalo tile 19 san 2026 o bɛnna Manabugu dugutigi 19nan ale ka sigili ma an ma ladɔnniya k'a fɔ Manabugu ale yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ san 200 ni kɔ bɔ kunun kari utukalo tile 16 san 2026 Manabugu dugutigi 19nan ale ka sigili kɛra ni o ye Sekɔlaw Dunbiya ye Mali kunnafoni tɔgɔla Yaya Ziye Samake kun bɛ an ye min sɔrɔ jala an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Foli ani waleɲuman dɔ o bɛ aw ye sanga a n'a ka wagati bɛɛ lajɛlen maa minnu m'aw sigi ka Mali kunnafoni lajɛ yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ Jitumu dugu jumɛn na an bɛ Manabugu la Manabugu ale bɛ Welesebugu mara fɛ an nakun tɛ dɔwɛrɛ o ye fɛn min ye an ka dugutigi kura ni o ye Manabugu dugutigi kura Sekɔlɔ Dunbiya ale ka ɲɛnajɛ sigili baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi karidonya in na utukalo tile 16 san 2026 a y'aw sɔgɔlen to an na an bɛna ja ninnu bɛɛ lajɛlen yira aw la Mali kunnafoni TV ale sanfɛ. N'a ba sɔnna muso sɔnnen de o de bɛ sɔn ka taama ka ni ɲɔgɔn bɛ k'i ye e ma ye mɔgɔ caman ye sigi la bi o bɛ minisɔn ko munna k'ale ma se ka ko dɔ de to ne ba ko munna k'ale ma se ka ko dɔ de to i ye ko to ko b'i to ni sɔnna ko ma ko bɛ k'i ye i ye ko labɛn i bɛ se ka ko dɔn i ma kɔni kɛ sɛgɛnso ye wa ka minɛ e don a kan na. Manabugu dugutigi sigi ale kɛra nisɔndiya ni wasa kɔnɔna la min na Welesebugu kɔmandan fo ka taa se maire ka cidenw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ dugutigi sigi kɛnɛ kan hali Manabugu duguden minnu kɔni sigilen don faaba ale kɔnɔna la fo ka taa se jamana kɔ kan nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ dugutigi sigi la yaasa k'u ka nisɔndiya k'o yira dugutigi la fo ka taa se Manabugu kɛrɛfɛ dugu caman olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ dugutigi sigi ale kɔni kɛra wasa ni nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ Manabugu ka olu fɛ yen nɔ dugutigi sigi la a kɛra nisɔndiya ni wasa kɔnɔna la
min na wele bilala an ka seko ni dɔnko tigilama min ma ne o ye Bozo Kone. Ale ye sibiri su ka dugu jɛ kari la ka o kɔni ɲɛnɛmaya ni fɔlisen dumanw ye Manabugu ka olu fenɔ min kɛra wasa ni bonya ni karama ale kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la karidon no o bɛnna utukalo tile 16 ma san 2026 dugutigi sigi baara olu kɔni ɲɛnɛmayara min na Bozo Kone ale kɔni ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin dugutigi kura o ma ni o ye Sekola Dunuya ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi tɛnɛ ale kunnafoniya la ni Ala ma baasi kɛ fiyewu sini aw ni Aissata Kone aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ. Ala ka tungaja tungaran kɛ olu la. Ni de bɛ dan sigi an ka bi tɛnɛ ale kunnafoniya olu la.